Astoubel VIP, vous avez un mariage, un baptême, un anniversaire et autres, une seule adresse chez Astoubel. Vous avez besoin d'une coiffure, d'un maquillage, de manicure, de pédicure ou encore une robe de mariage, Asto est là pour vous. Encore, vous n'avez plus besoin de vous déplacer car Astoubel se déplacera jusqu'à chez vous. Et oui, jusqu'à chez vous pour vous rendre radieuse, mesdames. Infoline, le 70 95 62 48. Situé à Kalabankoro à Diken, le salon de coiffure Astoubel VIP est ouvert du mardi au dimanche. Astoubel VIP, brillez votre élégance. Un folie ou un flèche vagabond ou vagatina, mais faut bismillah. DMS TV s'en fait. Ok, émission moi Nikeneka, Boulevard des Artistes. Boulevard des Artistes, j'aime que vous me direz là, samedi à partir de 18h sur YouTube. Bon, il faut que sur le DMS TV là, en émission de Bak Kumasi. Sabula, samedi, à mettre au dernier artiste ou déroulé pour la sakana. Obo, stress qu'on a katuka ou la joie, ou la dasmalini fait. O okun kono invité mene bulugoro bi a afele balaka adinoro bi keseve Mali Arkano. Nina, bienvenue sur le plateau. Merci. Iboto boleno bi de. Astu boleno. Ok Nina, invité mba bulugoro bi a afele balaka adinoro bi keseve Mali Arkano. Zigiri ta fanfela la nyale zikiri Salimata kuma. Salimata. Ibisimila. Musa bismillah Musa jarang kuju. Iya nga wele jaga jarang kuju. Ok. Donc yana nga continuer et folie quand je me bolo kade ka fanu klo kan wakatina. Ok, ma fo bella jelima. Bella jeli salam alaikum. Ne ka fani che alamuso bella jeli fu. Ne salima kuma mangambi. Ah, folie kan jarai. Salima kuma. Yana nga taga Salima à l'état civil. Il toko yene de Salima kuma ya. Ntoko ere de Salima kuma. Ah oui, ok. Problème tala. Nina. Question d'off mi voulez la. Ay. Ok, problème tala. Amo be invité kana wada nga page la Facebook, YouTube, Instagram, ani TikTok. Iba taper dro DMS TV. Voilà si kana si ko ngoni émission duma ban nu manqué samedi 18h kuma. Ani munu be feka émission sponsorisée. On fait obse ka nasoro numéro affiché le me aka écran tukuma. Munu fene be feka pour juka lakodo jamana fantan nani bela. On fait obse ka nasoro au numéro kilena. Salima, si ça ngo ka ibena nga plateau kampi. Donc aya bla anga réseaux sociaux kan. Iga fanu sur la question chama posé. Donc aya damana man choisir la ngamno du temwila. Si ça au questionnaire ne fleni. Ni muta itire iba dia donc il faut répondre. Ok. Anata. Voilà. Nina. Adam Nenare. Comment elle est entrée dans la musique, plus précisément Zigiri Kono. Et dans la Zigiri Kono, tu vois, bon, ne donna Zigiri Kono. Ni de fo ni ala la tikera mina John qui va ke ibo de ke. Sinon Zigiri Salima ere kuti daga miri ni Zigiri ko ba ke. Et kuti daga ni. Akum na fo Zigiri feme ka kanu koni de binada. Non, même pas. Mais ala ere mana latike femna John se ko tara ko là. OK. Donc ne pse ka fo ni donna Zigiri Kono to na. Donna Zigiri Kono ni chokodi. Choko. Sogo. Ah, Sogo. Parce que Donolandara nana ye me Zigiri dare la chocolat quoi. Donc me ka Zigiri da John ne la shekena amala. Donc Sogo in kono ala kira nana fo ma kishin ne ma bay. Ako Salima shekene ko cheni du. Donc wulila nye Sogo nya fo mbam so yana. Bon, allez ko galoma foyena quoi. Chekene ko cheni du. Mais ni yere ganya yi blayon na chekene ko la. Ibi barake. Voilà, donc ni yere nana yi. Tala kana miri munde la ne be Zigiru dala chokoina. Donc akili nana bla est-ce que apteni ka yira nanga Zigiri da chekene la quoi. Akili nana bla siraka. Donc après au café on se remet fasola. Ntagara bon chela la. Bon chere nana foyena bon ni école blanté bara fushila donc nga la jenga feno ke quoi o kadali so sigile quoi mo problème fushitala donc ali nana fo sani nga na bara wore nyini
n yɛrɛ ba bɛ zikiru la n'o ye bajalo kuma ye donc n ka tugu bajalo kɔ siɲɛ kelen donc n de ka di e ko awɔ n problème foyi t'a la ne don cogo filɛ zikiru la i ma komi duguma kalan dɔw b'a la walasa ka zikiri kɛ mais e ma tɛmɛ o sira fɛ non ne ma tɛmɛ o sira fɛ David, comme à Koukaï, kalan kɛ n fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ la i ye tubabu kalan de kɛ mais i ye madrasa bon n tun bɛ madrasa de la i tun bɛ madrasa de la d'accord kelen wɛrɛ t'an ka taa voilà Nina pourquoi a-t-elle choisi cette chemin? Je pense que Nina au Djabi dira pour ma kono. Si c'est lui qui le à mettre à Salima. Est-ce que réellement tu es la fille de Zikiri Badialo Kuma? Aïe, vous venez de poser ça. Mais ça n'empêche, c'est la question. Oui. À la confirmation du Comoro, voilà. La question posée. Est-ce que réellement tu es la fille de Zikiri Badialo Kuma? Mbado, parce que Mbado Konmedo. Ne pas chez Blale Kata. Ah, ok. Non, Ibado. Vraiment. J'espère qu'il y a comme ça. A première. Si ça qui est vrai dans la Ça fait combien d'années qu'elle chante? Nia sans jouer zikiri konna la musique kono. Bon, Nia sans fla. Sans fla. Ok. Donc il y a dame dans quelle année? Il y a dame 2000. Oh, avec un goudon. Ya fini kata naik dulu. Lalu bah. Ada combien là? Ada 2022 là. Ah 2022 donc on a 2020 ouais. Ah ouais 2020. Ah 2020. Effectivement. Salima, yala ngata euro jana ipsi ki kanfli ni ga morceau fola ya. OK. Mohamedi nana bele bele nana noroti nani kera here bai. Aha Salima kuma nale ngoni nale buyeta nudila nene koko Mohamedi nana shaika na denge buye nana nene koko Mohamedi nana maisha denge buye nana nene koko Mohamedi nana Allah kira zuruya nana Fatima ta zuruya nana waleju nana Khalifa nana bele bele nani kele here bai. Vraiment. A voix quand kojugu. Sigara do bibuli ga voix ko ina. Non, même pas. Sigara fuiti. Allah dinga sigiri. Vraiment. Oya be sisa Salima rubrique do ba wa émission ko no e info star semaine kono amale ye bezu munu kamunu ba artiste kan na nga star bo kwa ambu nyini wala saka da mo ko kulu kan ku bokun fana doni quoi meta nga chroniqueuse fan fe me kila ka sin kan fan fe anka info star wakati sira alebna lasi Nina de fe o bisimila aga info star keneka la vie Nina information mu bene bulu bi kala mo bela jele kloka o follow o de beziwan ali wara gaspi o luka concert bena don kele ne ma no le 26 donc amba nyini malendo bela jele fe wara fan be fanfa bega bogata wara soutenir bezi fana fan be fanfa ogata vraiment donc a côté na ke bashemi mina dese donc surprise bare me ko en konolana bela jele interview eta nebeta ali nya nere ngoni pta doge yete kala doge yete Ouais, ni mi sera kata doni ngete ka kala kata doni ngete wala samsi ka jeku ou soutenu jomi parce que be mali rapero voilà donc la veille l'autre mena ka boy non information flana couple exemplaire TikTok sans fait du gigin t-shirt ou te beme ou ti far ay non jamais donc kembega spectacle blebeleba boloda le 17 février ciné magique là ex Babembala donc Saint-Valentin au comme corona de ou kembega couple et à fond ah vraiment mais il paraît que dit c'est non à ce moment hein et frère mogué polygamie oui on a chef à ça ko
T-shirt jo wala. Donc e beka wole bila u kan bɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma oui bɛɛ ka bɔ ka t'u soutenir ni ko in na vu que u siɲɛ fɔlɔ don donc voilà mɔgɔw ka bɔ effectivement mɔgɔw ka bɔ ka t'u encourager u b'a mériter fana quoi. N'Ala sɔrɔ na ni na mɔgɔw bɛ bɔ parce que du coup ni difference hali i b'a fɔ cogo hali ni tɔɔrɔlen don ka n'u ka bureau la i b'i yɛlɛ. Ok. Ok Nina merci i kan bɛɛ. Salima sisan an bɛ segin ka n'i ma donc i bɛ dɔɔnin b'a la komi filaninw b'a dɔn ɲinɛna ka don ne na n ye juru magaya bolo bi Zikiri Salima Kuma est-elle mariée ou pas? Ni kanubaga dɔ ka question ye dɛ i furulen don wa? Den joli b'i bolo? Den foyi tɛ n bolo. Foyi t'i bolo fo n'a kɛra i bɛ filanibaya la sisan. Bɛɛ lajɛlen invité ko tâche bɛ yen sira la. Ok kelen wɛrɛ ta ka taa. Voilà. Est-ce que tu as les Urudi Tijania Hamaïa et à quelle année tu as appris? Est-ce qu'il y a des boulani sans ya tanya sans joli? Bon, avec un boulot, mais il y a tanya sans kelen. Il y a sans kelen. Ok. Nina, j'espère qu'il y a famille à ce là. Ok. Question. Am si ga basi. Ok, donc Flanouba, on met ta rubrique relation ça nous. Amba les sani Salima et Repsi ka bo zikri okumu kono peu. Kata okumu la kono. Anga ke zikri bonne. Anga bo ale ga anga bo ale ga dubi bala. Nay iba wan kala. Suna yet na blaga ja iba wan ne da yaw. Ok. Salima, si c'est un défi flé. Donc a meta mana mutire iki biji ja ki débrouiller de mana muta drebo da i kan flino e quoi Hal ne te so la i bi débrouiller ya ashi de mangele Salima nam Zigiri Sori Traoré mama ok i je ki débrouiller de ni benga mama fe mbi fe ni tenga mama fe farala nga farila. Ok, so jara koju am folla se sorima aba foko sebe ambele jele baw kanu bana alsa mi do ki ala ga baw mi angoro ya rabbi ama Vai défilé. debi aya relevé menen Anga lo ngibna yo won kala ka ci biti south. Michael ke Michael. Michael Yo ke ay nya clara na me de Michael Jackson parce que iba mo ko boko son famille adonu ou ba nga gaspiller oh problème tala non c'est gaspilon Salima ngata c'est gaspiller ay angata arrête mais aga je suis Dublin ngata ni Dublin allez il est à moi si ça donne il kan filmer ay iba dari parce que modara ni gaspiller bi flé à ce moment iba dari ngata abina fa ko je suis Dublin e ba gaspiller fele ka so injera wakati boy Dublin hi mo ana hina la sa ko ok Salima kele wera takata Bajalo Kuma Rasulillah Mahamada Mahamadu ene de o jara ene ambal okay amta okay ya Rasulullah Mahamadu joni belaba ye kaburu ye ya Rasulullah Mahamadu joni belaba Seydina Muhammadu tumediyana otarami Seydina Bobakari tumedununya otarami Seydina Umaru tumediyaya otarami Wolofa Bobakari tumedununya otarami Ya Rasulullah Muhammadu joni belaba ye kaburu ye
Vraiment. C'est une jarre. Et puis avec mon conscience grandie pour nous. Johnny Bella, mais si ça n'est pas Yoroni antido boala. Aïe, voilà. Ango boala. À la distance, il a donné. Ayama boala pour le moment, pour le moment, Salut, ma querida. Amak la frigi nyaka mbulal bi. Halsa. Afu afrique li dabla. Amak la frigi nyaka mbulale. Ntala de. Salama. Zikiri saba. Shekina malo. Hamaula ankulo laila Shagana hamala ankulo laila Hamaula ankulo laila Dunuya sigila ankulo laila Hamaula ankulo laila Kiyama sigila ankulo laila Hamaula ankulo laila Nimina yorola ankulo laila Amaula ankulo laila kaburu dalila ankulo laila Amaula ankulo laila nakulo la waleyula amane jabi ne kalina alala odi hamaula ye Amaula ankulo laila nakulo la kutubula amane jabi ne kalina alala odi hamaula ye Amaula ankulo laila Nyorambuye baba ankulo laila Amaula ankulo laila Wow. Vraiment. Mais la peine est chez nous ni nyorambuye de. Bila kala ni bele kon Ceba mi nyoronte anyogomada wa nyogotinada tabarkala Jini Saliba anga émission mi ni ngana sa ku joro la nina projet dina a bulusi sa en cours nya soro album ko la featuring ko la ou bien nya soro be clip ko la quoi ou bien nya soro be la son quoi de bon mais son coura la son coura ben bolo mais après un album il reste là album mais c'est album de yani ni cher fenti bulu follow ni follow ok titre de là bon titre chic Nina ali mais ouais projet concerté non mais il be prestation ke koni na fo mariage la wedding bulu la il prestation ke ititele ni bebe cameraman ne bo ni wa mena ngo shape kana ni wure shape banene awo mais malheureusement mo gotina siga nyele ko sabe camera ko fe Nina on me bien invité ou quand nous abonner à ma page là Facebook YouTube Instagram allez si ça TikTok sans fait ou va taper droit DMS TV droit voilà ça aussi quand on a émission du mamba nous fait chogomi samedi il a ici sans salir ma caméra chogomina tellement il y a une voix influée droit avec du mola mais nous nous fait faire nos produits quoi là kodo jamana fantan nani bela ou se ka ana soro numéro affiché les mais écran douma munu fene be faire émission sponsorisée on nous fene se ka ana soro au numéro kelena ne ka bi chronique qu'est-ce que maquillage VIP allez kera Astoubel VIP de fait allez ni nga invité enta le fene borom bolina moi ce que doit de faire bodiga mais elle donna imagine am sori ya tamane nyaye ale ka salon situé le mais kalabangoro ale ga ni wéré la Astoubel déplacé mariage la demulu la ali même anniversaire la wala saka ta maquillage VIP nu ko nyeda la wasongo da matene dia fene la oxira Astoula soro numéro mfene affiché le mais écran duguma nina ani mercredi fene numéro moto aller habillé kana beauté au fond et là wala sa nipsi ganti caméra niema katoka émission du mamba ngé moyi aller fene ka boutique situé be kalabankuru transmettre fait là juste à 100 mètres fait là donc vous faites que aller là sur numéro mais affiché grand duguma voilà qualité B quoi donc aka boutique de Goki shop numéro B et puis tout voilà sur plus de livraison
gratuit. Gratuit. Il va avoir de chap. Il suffit de commander. Il suffit que parce que moi de babou nous era refrain ya beta be livrer ici là. Voilà. OK. Salima. Kuma kan lawan jom bolo plateau inga ka da mo ko ko. Bon, kuma kan lawan me bolo mais ba fo ko sebe ba fo. Ni ame Salima mbari bo yechi. Me ga mo fo nga mo kadinyo ko jugo wa ba be kadinyo. Me bela jeli fo nga fani bela jeli che ani muso. Me kanu baga be fo ka Mohamed Bui kanu baga be fo. Me kalanden bela jeli fo che ani muso. Fo le jari che fo. Ayere fo foli jara ayere bi fo ko sebe ay wori inana nga woli jabi a jara vraiment voilà Salima si ça entend dans l'album ko la ça me fait cadeau album il go titre sheki ne bala si ça est-ce que psika ida do dollar ka fana bon ba do surprise be ko kono surprise be ko inshallah ni album woni bora bela jeli mina fanyal sorala ni ala sonama ni me ayini fani bela jeli fe bela jeli yi préparer ka bla inshallah avec ke bashi kan la vitesse donc ambe ki kono Salima OK yere mo la surprise be ko la en fait nya fara ko surprise doro on me précédé OK donc un précédé ba de album ina OK pour OK c'est ça Salima il se kana plateau kwa ngatati puis alnya ici ça konu tugo konu tugo titi kwa ay konu tugo kwa titi nina ay amasini ko fo ali Salima ele sigi to ibodo apa ala sigi to ibodo si ça ibi kan flina yi acapella parce que voyez fleni voilà problème tala mbora bangi la bi angata amba ofo DMS TV amba ofo au kabarala amba ofo ka barikada akera wasae DMS TV kera wasae akera tare DMS TV kera tare aya unisonia kadongili dala unisonia aya unisonia kamalia de unisonia aya unisonia ka aritisi ula kodo amba ofo ka barikada amba ofo au kabarala amba ofo ka barikada jara vraiment anstan flane mais foli jara yen OK vraiment foli jara yen vraiment ayara bi fo OK jara yen si c'est des flana nangata ijo sa nga flanu ba far bo nyoko na yugu do ba et Salima comme il est des stade si ça non si ça n'est pas fait c'est que Fatmata nere Fatmata ko be fon fait ça il ga nani so njani ro ni nessa OK pour le fitala nere ga mama to ko Fatmata to kadinyo turu nere ngone mama di anaga oui comprendre donc Fatmata to ko beri kadinyo Fatmata to ko be fon fa nga foli be bela jeli foli jara yo ko sebe OK problème fitala mina fasada OK Fatimata Zarau Fatimata ye muso tauda Fatimata ye muso sanima Fatimata ye muso tauda Fatimata iye muso danni bogolo nyumanye Fatimata Fatima bora Allah kirala Fatimata Fatima bitubaye Karijatu ye Fatimata Fatima fula badara alima Fatimata Allah ye olusanoro filala Fatimata uyekele wele ali usenuna Fatimata uyekele wele ali yasanana Fatimata Shawa malaboro filani filala Fatimata Momedi buye boro filani filala Fatimata e muso sanima Fatimata Zarau Fatimata muso sanima Fatimata ye muso tauda
Fatima ta e muso sanima fasan yara ko dugu ike nyama na le anga ibihna la age problem dara komi fasan yara nyan clara be chaque kadima quoi dans un consomment ay aujourd'hui je suis milliardaire Etra jolle mo bayira wa kele 1500 ko joli 1500 Fali bari ka jawo kema saba wa ma super Nina mambolo biga ira bola ama fa ali buga buluga su abonné nga page la donc ama fo ou bay bay et à la prochaine